Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل موفوليني ولن يمندون أو تايني واتينا أو منون سغل بنا شرف لا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا أمبانينا الله سبحانه وتعالى في ألكا كسينا كهينا ناكا بركة جيدلين ألكا أوكينين أو بلا جلينكا كابي مرسي كالو تلبي سباما سان بافلا أنيتاني شيغي أنكرمغو السيد الشريف عثمان مدان حيدرا هو كونسي إسلاميك نياما با أي تاما بولودا كتا كونغوجا كاو فينو من سبب نيومان بورا أمبالما كيرونوي أداما كاماراي ني بلا جلين با دوني كونغوجا أداماي من كرا نيسون دياب كو باي كنيسي كونغوجا نا مرا ما بلا جلين ما حكومو كونانا بينا نا فرانيوغون كاكا أنكرمغو كومبي أنيكا دوو نينا أنكرمغو من باتو باسكي ني كليا وبسكا سباتي كونغوجا نا مرا كونانا شوغويا منا أكيني كونو bara kun folo damna ni foli ni wale nyuman don ka bodugut hilakaw almamina kaw kata se kungo ja meru nu ka famaw bela jelema min sorola korfowla bara kun folo la nga jeka nyama dawfi kungo ja chew no ye dugutigi ana jango mo nyogon uko haydra na da jaraw ya ka bama akwa bayi ni haydra fe aka duwo ka kungo janye aka duwo ka kungo janye femi nya se ya jaraw nyo chugomina aka duwo ka kungo janye ka fo annalila ka adaman fo kungo janche ani muso ubeko ka foli ke feminye aseya aka dubabu koyi kungo janga here nyuma amani ni alafe aka dubabu aidra ka dubabu kanye duguti ka korofodo kan nali bilama jara ka bama Allah sako bala tane rajim me foli ke almami maru kamara tola haidra nalikula akoko haidara nali a jara le ka do aka dugu kono sulamaya yɛrɛ kunga ale haidara kanu ka bini wakati jan mais kɔrɔka na mandi an bɛ yɔrɔ min na i komi bi a farikolo lafiyalen tɛ nka ŋaniya ɲumanya a y'a foli kan kɔni a kɔni y'o di ko k'o di haidara ma a sen y'an kelen ale ka dugu kɔnɔ haidara dan y'an kelen b'ale dɛmɛ diinɛ kun kan ka se degré min ma ni ala yɛrɛ tɛ ale bɛ siɲɛna kun min na o ye diinɛ nin de ko la ye a kana dan y'an kelen fɔ dugu kɔnɔ a kɔni a diyara ale ye a ya haidara bisimila bi a bisimila sini an bɛ foli kɛ ka taruni ani waleɲuman dɔn an b'o kɛ ala hali bi ala a kɛra la haidara nana an ka dugu kɔnɔ hɛrɛ la togoya min na ale a ka segin hɛrɛ ani baden ni lafiya ala k'o di a ma ala k'an sɔn a kɔni ko ka da y'an kelen dubabu haidara k'o kɛ dugu ye dugu jidili la assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. bismillahi rahmani rahim summa salatu wassalamu ala khayri kalkillah سيدنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وبعد أحييكم بتحية الله ألا وهي السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أنسيسين كوني الله سبحانه وتعالى تقبل كماي ألم يكو بلا جلين تكيه كافوكا ولين مندوم كسولي أكاتش باين كانوا ألكرا عليه الصلاة والسلام أمودين كده بامبولو كوريامبي سيد شريف عثمان مدان حيدرا ko anyuman bora kaso anyuman dona ya chugo ya minala ka anyuman segin akaso demba yala ka ala kaso shijani kene ya ni laban ko nyuma anaka demba ya bela jelin ambe tebain nodo akasira emi o dine inglani beni kelenya ni nyogo mine ankara mo de aseni kene kanyambi wallahi noro mimbe yambi ni bora yambi ni masiga kene nyogo wore ka ina ale ita nyogo noro wore soro tukun amba foka wale nyimando ni dine de ni ne nyini nendo wa bo de fene sira kuna ka folike
ni komini alimami bɛɛ lajɛlen diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka se an karamɔgɔ Haidara ma Usman Serif Madani Haidara ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn ani cɛsiri Ala k'a sara n'a fɔra ko Ala k'i sara n'i bɛ ɲuman de sira kan wallahi i bɛ nisɔndiya a ka fɔ ka caya mais n'i ka kɛta ye juguman de ye a bɛ digi i la yarabi Ala k'a sara Ala k'a sɔn sijan ni kɛnɛya la nin ye fanisire de y'an bolo wallahi nin ye fanisire de y'an bolo a ye fɛn dɔ kɛ ɲɛna seriyamaya la n bɛ se k'o fɔ nin kɛnɛ kan min ye n da ko yɛrɛ la kojugu o don na i kɔrɔ samedi tɛmɛnen man kalafo ka ziyara kɛnɛ kan wallahi o y'a yira kɛnɛ in kan k'u y'a ɲini ko ka misiri jɔ Usman kalafo ka misiri ko maaw min bɛ se ka u dɛmɛ u ye misiri in foto ta ka yaala n'a ye karamɔgɔkɛ in ye $1,000,000 garanti ta yɔrɔnin bɛɛ bilahi k'a ye $1,000,000 di an karamɔgɔ ye fanisire ye dɛ o ye fanisire ye dɛ n'o tɛ nafolotigi jeli sigilen bɛ kɛnɛ in kan Ala ka sini kɛnɛya d'a ma Ala k'a n'a dɛmɛ Ala ka hɛrɛw jidi Ala kira bonya kama kɛnɛ in hadarula cogoya min na hɛrɛ la lafiya la bɛn na Ala ka kɛnɛ in kuncɛ hɛrɛ ni lafiya la Ala kira bonya kama wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim taslim an bɛ foli kɛ an ka section tɔgɔ la ka foli kɛ an ka sous section tɔgɔ la karamɔgɔ nali anw tɛ ka foli k'a la a diyala anw ye ka bonya anw mɔ hakɛ min na an tɛ ka foli k'a la k'a bisimila a bɔra ka so a nana ka so an tɛ ka araman fo nin ye dalu de jɔlen anw ka commune kan k'a fɔ lahara mɔgɔ bɛ se k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne m'a mɛn o kɔni dalu jɔlen anw kan nin n'anw y'a karamɔgɔ nin minɛ ka baara kɛ n'a ye an bɛ lafiya diɲɛ na an bɛ lafiya lahara nin kɔni ye dalu jɔlen an kan ka karamɔgɔ fo a ka nali la vraiment karamɔgɔ min don a y'a amisɔri bɛɛ lajɛlen kunna wolo ka diɲɛ kunna wolo maa de bɛ se k'i ba la k'i tɛ karamɔgɔ nin fɛ kɔnɔ tɛ karamɔgɔ nin kɔni y'a bɛɛ fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shaitanir razim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim kuma janta an muso fɛ foli kɔ an ka karamɔgɔkɛ a Sheikh Serif Usman Serif Madani Haidara an muso ci wɛrɛ tɛ anw na a foli kɔ kan wɛrɛ tɛ anw da a foli kɔ sirifikɛ min nana musow bɔ nɔgɔ la k'an ko k'an jɛ k'an cɛw k'an ta ye k'an denw k'an ta ye k'an b'a fo k'a Haidara duwawu de b'an fɛ ka k'a ye ayi bi Ala k'an ɲɛ mɛn a la ayi bi Ala ka an ta fanga d'a ma Ala ta fɔli ayi bi Ala k'o nɔgɔya ye an bɛ duwawu de kɛ a n'a denw ye Ala kana jugu ntanya Ala kana jugu sa la Ala ka sirifikɛ n'a denw bɔsi ka b'u juguw bolo Ala ka sirifikɛ n'a denw kana ka bɔ a juguw bolo ayi bi Ala ka sirifikɛ mɛn an ɲɛ ayi bi Ala k'an yɛrɛ mɛn a kɔ Kati Tura section musow ka kuma don ka sirifikɛ fo k'a waleɲuman dɔn a sen jɔra an fɛ yan bi a diyara an ye a bɛnna an ma a ma bonya an ma dɛ a bɛnna an ma an b'o duwawu k'a ye ayi bi Ala k'an ɲɛ mɛn a la ayi bi Ala k'a kɛnɛ to an kɔrɔ mɔgɔ fɛn fɛn se y'i yɛrɛ se yan nɔ bɛɛ ka duwawu kɛ sirifikɛ nin ye cɛ fara muso kan an bɛ duwawu ɲini a bɛɛ fɛ a bɛɛ ka duwawu kɛ sirifikɛ nin ye sirifikɛ yɛrɛ ka duwawu kɛ an Kati Tura musow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ se ka mɛn a kɔ cogoya min na a ye laadu wɔɔrɔ min d'a ma an bɛ se k'a dafa cogoya min na a ka duwawu k'an ye an denw ka k'an sago ye an cɛw ka k'an sago ye an b'o ɲini a fɛ k'a Haidara basande k'a Haidara bamadan de k'a Haidara yara biyama a ye nali min kɛ yan nɔ Ala k'a fara a si kan a ye nali min kɛ an fɛ yan Ala k'a fara a si kan yara biyama Ala k'a ɲɛ mɛn a n'a denw na Ala k'u kisi Ala k'u tanga Bintu Jara kumakan don Sheikh Tura mɔgɔw ka musow ka foli don assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim Islamu an bɛ fɔlɔ ka Ala fo ka barikada ka waliman dɔn an bɛ an karamɔgɔ fo a Sheikh Serif Usman Madani Haidara sijan kɛnɛ laban ko ɲuman bɛ Ala bolo yarabi Ala k'o danna ma Ala kana n'a malo ana kana n'a labila kira wɔrɔma kama sɔli ala rasulillah o la an bɛ naba bɛɛ fo ka kungo janga bɛɛ fo ansar bɔra fan fan fɛ an b'o bɛɛ fo an ta ye foli ye ani seereya ka d'a kan Adama Kamara ani anw bɛ comité de la Sabalibugu ansar deni sira kan cɛsiri ni farifolo ni jija min b'a la a ka kan nin kɛnɛ in kan an ka seereya ka waliɲuman dɔn o la an bɛ dugawu k'a ye Ala ka n'a dɛmɛ o la nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye karamɔgɔw a ka an na déplacer Sabalibugu ka na wajulu kɛ yan
min se a ye ci fɔ an ye k'a fɔ a ye ci fɔ Ala ka kabako ye n'o ye an karamɔgɔ ye k'a kɛ ni sen jɔ kungo jan ka na dugawu kɛ kungo jankaw ye ka dugawu kɛ kungo jan mara bɛɛ lajɛlen o la Sabalibugu tɔgɔ la cɛ ni muso o bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ foli kɛ u ye an b'u barikada o la an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ yɛrɛ a bɛna dugawu min kɛ kungo jan ye Ala k'a minɛ a bɛna dugawu min kɛ bɛɛ lajɛlen yarabi Ala k'a minɛ Ala k'an sigi ni kɛnɛ caman kan kira wɔrɔma kama sɔli ala rasulila an bɛ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen fo maa ba min nalen filɛ an ka commune kɔnɔ nin ye Muntugula commune tɔgɔ la ko maire yɛrɛ ma se ka yan sɔrɔ a ye n ci ka na ni Ala kɛra ni sera yan n ka Ayidara fo k'a waleɲuman dɔn ka dugawu ɲini a fɛ a nana an ka commune kɔnɔ bi an bɛ Ala fo an bɛ Ala barika da kɛrɛnkɛrɛnyala sababu ɲuman ye min ye n'o ye Adama Kamara ye ale de kɛra sababu ye bi ka na n'anw ka serifukɛ mɔgɔba in de dugu nin kɔnɔ commune nin kɔnɔ yan bi anw bɛ masa in fo ka masa in barika da ka dugawu kɛ Ayidara ye a fana ka dugawu kɛ commune ye ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ dugu ye vraiment ko n'i ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma faga ni ɲɛji ma faga nunji b'a faga n'a sɔrɔ ko fɛn wɛrɛ tun b'an bolo bi ka kɛ an ka serifukɛba ye bi an tun bɛ ko k'a ye bi diɲɛ bɛ se ka fɛn min lakali mais tiɲɛ na fɛn min se yan o ye dugawu de ye an bɛ dugawu k'a ye a ka dugawu kɛ dugu in ye ka dugawu kɛ commune ye ka dugawu kɛ jamana ye jamana gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a ka dugawu kɛ Ala bɛ se ka gɛlɛya ninnu ta ka bɔ jamana kɔnɔ cogo min na ka dugawu fana kɛ commune ye Ala bɛ se ka commune yiriwa Ala bɛ se ka dugu yiriwa vraiment se t'anw ye bi sinon ni se b'anw ye an tun bɛ ka fɛn kɛ ni ma ba nin ye bi vraiment nin ye ko y'anw ka dugu kɔnɔ bi fɛn min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ kungo jan fɔlɔ o de kɛra bi vraiment an ka dugawu kɛ Ayidara ye a ka dugawu k'an ye ani ce ani baraji a ɲuman nana cogo min an bɛ Ala fana barika da Ala k'a ɲuman segin ka taa denbaya la o cogoya la mɔgɔ o mɔgɔ fana nana kungo jan yan bi cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba maire tɔgɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fana fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn u ɲuman nana cogo min Ala ka bɛɛ ɲuman segin ka t'i ka denbaya la o cogoya la bɛɛ ni cɛ bɛɛ ni baraji hakɛtɔya b'a ka salala Muhamadu Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammadin wa salim salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu an bɛ foli ni tanu ɲɛsin Kongo jankan bɛɛ lajɛlen ma dugutigi alimami ani cɛ ni muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛ karamɔgɔ sen jɔli kungo jan sababu bɔra kungo jaka den mun na n'o ye Adama Kamara ye an bɛ a fana fo an b'a ɲini seti Ala fɛ karamɔgɔ sen jɔli dugu in na Ala ka kɛ barika ye ka don dugu in na Ala ka kɛ barika ye ka don jamana yɛrɛ la karamɔgɔ ka déplacement kana a ka gɛlɛn mais a y'i cɛsiri ka na a ka baaraw bila ka na nin wele in jaabi an bɛ foli ni tanu ɲɛsin an karamɔgɔ yɛrɛ ma n'o ye Seydi Seri Usumani Madani Hayidara ye sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ Ala bolo yarabi Ala k'o d'a ma a bɛ fɛn min fɛ yarabi Ala k'o k'a ye a bɛ sira fɛn o fɛn ye Ala k'a kisi o ma mɔgɔ o mɔgɔ se ye kɛnɛ in sɔrɔ an bɛ foli ni tanu ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma aw ɲuman nana cogo min na yarabi Ala k'aw bɛɛ lajɛlen ɲuman segin ten karamɔgɔ bɛna dugawu mun kɛ yarabi Ala k'a minɛ jamana ma Ala k'a minɛ farafinna ma Ala k'a minɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala k'o kɛ kira kanu kosɔn sɔli ala Muhammad Banankɔrɔ fana denmisɛnnin dɔ si bɛ san 4 ɲɔgɔnna na ale kɔni y'a mɛn ko san 2 ko 1000 ko di Seydi Usumani Madani Hayidara ma mais a y'a fɔ ka taa k'a ka fugulan de san ko don a kunna o ye hijabu ye o ye sutura ye n'a dɔn fugulan min bɛ karamɔgɔ kunna kelen tɛna maliden si sɔrɔ a tɛna silamɛ si sɔrɔ o la min bɛ an fɛ dɔrɔn o ye foli de ye Adama Kamara ko ka karamɔgɔ fo a ye bonyaba min kɛ a ye sabu nin kɛnɛ in na hali bi dɔw bɛ kɛnɛ kɔnɔna na u bolo ko sugu de don u b'u ɲɛ tereke est-ce que nin de don wa sabu a fɔra ko a tɛ se ka kɛ fiyewu hali kumaw carila fan bɛɛ fɛ ko mɔgɔw ka taa n'u ka ci ye ko Hayidara tɛ bɔ Bamakɔ ko ka na kungo ja yan nɔ jango Adama Kamara sababu la vraiment ko ale ma dansi sɔrɔ o la mɔgɔw k'a faamu Seydi Usumani Madani Hayidara a ka ŋaniya ye a ka bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la nka hadamaden de don Ala yɛrɛ min bɛ se ko bɛɛ la a min yɛrɛ kɛ ko bɛɛ kɛli kɛ nka hadamaden ŋaniya de bɛ se ka bɛɛ lajɛlen labɔ hadamaden ŋaniya de bɛ se ka bɛɛ lajɛlen labɔ serifukɛ ye programme min to a kɔ ka na yan nɔ yɔrɔ janya kɔ tɛ sira kolonya kɔ tɛ hali sira min tɛ nin ye karamɔgɔ ye siraw tagama kungo ja ye gidɔrɔn de ye o dugu la o yɔrɔw ka jan mini ji tɛ sɔrɔ a la sira yɛrɛ tɛ hali wotoro sira ɲuman tɛ sɔrɔ a la a ye su ni tilew tagama a kanubagaw nɔfɛ silamɛw nɔfɛ mais diɲɛ foyi tɛ kɛ ni tuma tɛ wa foyi tɛ kɛ n'a sababu tɛ kungojakaw ka don de sera n'o tɛ yɔrɔ bɛɛ gidɔrɔn dawolo la olu bɛ karamɔgɔ kɔ u ka dépense bɛɛ labɛnnen don Ala m'a latigɛ ni Ala y'aw ta latigɛ bi o kumana o ye Ala ka sɔn de karamɔgɔ laɲini ka se ka bɛɛ lajɛlen lasɔrɔ o la ko
a ka bisimila kungoja yan nɔ ko a jara kungojankaw ye kungoja dafe dugu bɛɛ Muntugula ka se Sɛnɛnkɔrɔba ma ani commune 5 ni commune 6 ninnu bɛɛ lajɛlen de lamagara ka se ka fara Adama kan sabu k'a ye fɛn las'u ma olu t'a dɔn olu b'a lasɔrɔ cogo min na ni sababu ɲumanba in tɛ ka karamɔgɔ fana fo karamɔgɔ de fɔ ale ye programme caman de to yen ka na nin kama mais Adama nɔfɛ sabu Adama ɲɛna a kɛra fɛ ko hali n'a y'a wele kulu sanfɛ ale Haidara bɛ taa sɔrɔ yen nɔ an b'a fɔ ma ko Haidara mɔgɔw bɛ boli la e bi nɔfɛ e b'i kɔfilɛ mɔgɔ la n'o tɛ mɔgɔ bɛ tugu nɔfɛ kuma caman fɔlen bɛ nka foyi tɛ kɛ n'a kuma ma se o kuma na kungoja ta ye bi ye k'i k'i bisimila wa salamu aleykum wa rahmatulah. An bɛ kuma di karamɔgɔ de ma bɛɛ minɔgɔlen don k'ale ka kuma de kɔnɔ n'ale kumana fana kulow t'a mɛn dusukun de b'a mɛn sabula a bɛ min fɔ a bɛ bɔ a dusukun de la a sege Segu Usmani Madala Haidara Ala ka sini kɛnɛya lafiya d'a ma a ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye kalan de ye ale taamali ka adama sigɛrɛ ka faso sigɛrɛ ka n'i jɔ o ye ka diɲɛ bɛɛ de kalan an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye Ala ka si d'a ma an bɛ bɔ ni kuma cɛ k'a fɔ a ma falyatafaddal mashkura mu'azzaza. Nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Seyidi Sheikh Usmani Madani Haidara ale sɔrɔla k'a ka nisɔndiya n'a ka folikan ta ka ɲɛsin n'aba bɛɛ lajɛlen ma an karamɔgɔ ye kɔrɔfɔ min kɛ kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakila wulada in na an bɛ fɔlɔ ka Ala fo ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn a ye nɛɛmaba min kɛ an ye bi wula in na ni Ala sɔnna jama in sera ka sigi ka sɔrɔ tile t'u kan an bɛ Ala fo n'o kɛra an nana yan ka na ɲɛ da ɲɔgɔn kan de ani ka dugawu don an bɛ fɔlɔ an ka alimamiw n'an ka karamɔgɔw komini in kɔnɔ fɛn o fɛn se y'a yɛrɛ se ani minnu ma y'an sɔrɔ dɔrɔla kama an ka foli bɛ u ye an ka ɲɛmɔgɔw n'o ye an ka mɛriw ni députéw ni faamana-mɔgɔw ye komini kɔnɔ an ka foli b'u ye n'an bɔra ye silamɛ fɛn o fɛn n'i ka baara bila ka na nin kɛnɛ in kan an ka foli bɛ a bɛɛ ye Jamiyat Ansar Dinil Islamiya an b'u fo o kɔfɛ an bɛ Adama fo Adama n y'o de fɔ a fa ye ni den ɲɛna a tigi bi caya ni den tiɲɛna a bɛ k'i kelen ta ye Adama an tagara u ka so kɔnɔ sisan a fa ye min fɔ n ye a ko du in kalifalen bɛ sirifiw de ma olu yɛrɛ kalifalen bɛ sirifiw ma olu ti foyi dɔn sirifi bonya ni sirifi ko kɔ tiɲɛna ne n y'a mɛn mais n dar'a la n y'a mɛn n dar'a la mun na a den bɛ baara kɛ an ka arajo la mais den yɛrɛ ka sɛbɛya ni cɛsiri kama ne y'a wele n ko a k'i labɛn salon n b'a fara hiji denw kan ka taa Maka a ka taa ka hiji kɛ a ko ma a ko karamɔgɔ a diyara n ye mais n b'a ɲini i fɛ Ala kama i ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye n ka hiji taa ɲini n yɛrɛ la n t'i fɛ e k'a kɛ kumana n'a fa ko k'olu bɛ yen ka sirifiw bonya a den y'o yira an na yanni an ka se bɛɛ n'i ka faamu cogoya don o la an bɛ kungo janga bɛɛ fo sababu man dɔgɔ Adama kɔni de sababu y'an se yan bi alimami ka kuma na ko alimami a kɔrɔla Ala ka kɔrɔ ko ɲuman d'an bɛɛ ma a ka ciden ko k'a fɔ n ye ko ale bɛ ne fɛ alimami bɛ Haidara fɛ o mɛnna an bɛ alimami fo k'a wale ɲuman dɔn
kungo jan de kɛra sababu ye k'an se yan bi mɛ kanuɲɔgɔn caman bi yan olu t'a dɔn an bɛna cogo min na mɛ ala b'u dɔn an karamɔgɔ min fana kumana an b'a yɛrɛ fo imam k'a wale ɲuman dɔn mɔgɔ min bɛ kuma ni kanu ni ala danaya ye o ka kuma bɛ faamu min bɛ kuma ni dɔngɔ ye a bɛɛ bɛ faamu an bɛ fɛ ka min fɔ kungo jankaw ani an balimaw ani komini bɛɛ ye an mana wajuli kama an nana ka na an balimaw filɛ k'an ɲɛ da ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye nka an bɛ se ka min fɔ surunya la jamana in kɔnɔ yan fɔlɔ ala ko kunti yan boliko ni kɔmɔkow de tun bɛ yan mɛ silamɛya de nana ka na boliko ni kɔmɔkow bɔ yen ka na ni silamɛya diinɛ ye bon adamadenya ka faamu na kodɔn bɛɛ la tuma dɔw la mɔgɔ bɛ bɔgɔ so kɔnɔ a bililen don ni cɛtigɛw ye ani pɛlɛdenw segukaw b'a fɔ ten mɛ i b'a ye n'ala ye se dɔ k'a tigi ye ka taa ɲɛfɛ a bi o bili in bɔ a la k'a kɛ tɔli ye a bɛ fɔ k'a ye tɔliso jɔ tuma na an bɛ mun faamu yan tɔliso a bɛ sɔrɔ o ka ɲi yiriso ye o de la i ye yiri bɔ yen ka tɔli k'a la i b'a ye tuguni n'ala ye dɛmɛ wɛrɛ kɛ tɔlitigi n bɛ tila tuguni k'a ka bɔgɔso in kari k'a kɛ simanso ye o tuma na mun bɛ yen toujours min bɛ bɔ yen min bɛ na o de ka ɲi o ye o tuma na an ka jamana tun bɛ min dɔ ye boli ni kɔmɔw de ye mɛ silamɛya de nana sisan ka n'o boliko dabila ka kɔmɔko dabila mɛ ka sɔrɔ ni fɛn o fɛn min na a k'an ka min bila a bɛ sɔrɔ o de man ɲi a k'an ka kura min minɛ a bɛ sɔrɔ o ka ɲi ka tɛmɛ kɔrɔlen kan n kalanna ma kalan tɛ dɛ kodɔnna bɛɛ b'a dɔn diɲɛlatigɛ la ni hakili b'i la ko i b'i bɔ juguman de la ka taa ɲuman na o la an bɛ ka wajuli min fɔ mɔgɔw ye a ka gɛlɛn dɔɔnin mɛ ala ta don o la ni ala ta ye fɛn min a mana gɛlɛya cogo o cogo ala yɛrɛ b'a kɔ kɔrɔ ala bɛ fɛn o fɛn kɔ kɔrɔ o ti bi boli ni kɔmɔ de bɔra yen mɛ n'a ye ɲininkali kɛ a ka cɛkɔrɔbaw la n y'o fɔ siɲɛ caman ka sɔrɔ misiri ma caya yan lahilahilalaw ma caya moriw ni jalamugu ma caya bamanan tile la dan kunsigi in bɛ fɛn dɔw la bamanan bɛ min kulubalilakaw ni jalalakaw tun bɛ min nka o min n'a ta bɛɛ u ye walimuso to a tigi bolo o min n'a ta bɛɛ n'u ko n ko u bɛ sa a kan o min n'a ta bɛɛ walahi u ye walinafolo to a tigi bolo sinji kun bɛ tugu a ka du ɲɛmɔgɔ mana min fɔ duden bɛɛ bɛ sa o kan hali ni nkalon don nin de kun bɛ yen fɔlɔ misiriw jɔra boliso cira kɔmɔso cira dangu sɔnnikɛyɔrɔw bɔra yen jalamuguw kɔlɔsi bozi an k'a lajɛ ta min bilala min nɔ na min nana o hɛrɛ ka bon kɔrɔlen ye wa an b'o de lajɛ min nana kɔni fo ni ɲɛ wɛrɛ b'a la n'o tɛ kɔrɔlen b'a ɲɛ siɲɛ 100,000 parce que kɔrɔlen tile la dudenw ye dudenw ye mais sisan n'i ye dingɛ dilan ka duda la ko dudenw ka n'i pan ko ni min tɛ halala ye o bɛ bɛn dingɛ kɔnɔ yanni dugu ka jɛ hali halalaw bɛ pasa parce que u t'a ɲɛdɔn fɔlɔ bamananmuso bɛ kalan a ka taafe bolo de la bamanankɛ bolisɔnna dulɔmina b'i kale a ka kurusi jala de la n'a sɔrɔ kuranɛ ko kuma bɛ yen wa misiri ko kun bɛ yen wa
mais cogo di silamɛya nana boli bɔra ye kɔmɔ bɔra ye mais jogo nana se yɔrɔ la bamanan dulɔminaw sara n'i y'u kunu k'a fɔ nin bɛ ka kɛ bi u b'a fɔ nkalon don an ka kɛlɛ bi yan de n'a fɔra boli bɔra ye ko ala nana ala ta k'an ka ɲɛ boli ta ye dande foyi la bilen hɔrɔnya tɛ yen danbe tɛ yen o banna mana min b'an bolo fo a ka dɔn de nin tɛ ala ta ye kɛlɛ in ye nin de ye anw ye nin wele de da san 30 ni kɔ bi mais bi bɛɛ y'a ye ko ni jogo tɛ ko taa cogo tɛ yen mana fanga yɔrɔ min ta o kelen b'a bɛɛ dun k'i sigi ni min kɛra directeur ye o baarakɛyɔrɔ o b'a ci ale ka du bi jɔ mais a bɛ baarakɛyɔrɔ min kɔni na a b'o ci mɔgɔ 1000 min bɛ baara kɛ o bɛɛ bɛ taa fayiti la bɛɛ bɛ t'i ka so ko baara tiɲɛna mun b'a kɛ jogo éducation o la an tɛna kuma janya kungo jan an b'a fo n'o ye Adama ye ka kungo janga bɛɛ fo a tɔgɔ la an nana a diyara an ye a bɛnna ma sabu an y'a k'ale kama kama bɛ diɲɛ kɔnɔ fo ka dugukolo meleke Seydina Ali y'o de fɔ a denw ye a ko a y'a to mɔgɔ tɔw ka jɔn san sugu la ko mɛ a kana jɔn san aw ka hɔrɔn san Seydina Ali bannen kɔ o ye den ninnu ɲɛna ko Ali ye nin kuma ni nin kuma minnu fɔ kuma damadɔ kun don ko anw m'a faamu ko a yɛrɛ y'a faamu denw ko anw y'a faamu u ko mɛ ko a kana jɔn san sugu la ko a ka hɔrɔn san hɔrɔn bɛ feere cogo di a ko anw y'an fa ka kuma faamu a ko an ka mɔgɔw bonya n'i ye hɔrɔn bonya a bɛ k'i ka jɔn ye Adama an b'i fo Kamara ka kungo janga bɛɛ fo ka komini yɛrɛ bɛɛ fo Bamako ka minnu fana y'u ka baara bila ka na cɛw ni musow denmisɛn ni maakɔrɔba bɛɛ sara bi Ala bolo an b'a ɲini Ala fɛ dugu in Ala k'a barika dugu in Ala k'a jidi dugu in Ala k'a taa ɲɛ komini Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ Ala ka garisɛgɛ ɲuman d'u ma Mali Ala k'a taa ɲɛ malidenw Ala k'u kisi maa o maa bɛ faso in ka ɲɛtaa fɛ hɛrɛ la ya Rabbi Ala k'a n'o dɛmɛ nka maa o maa bɛ fɛ ka faso in buruja ya Rabbi Ala k'a k'i kɔ jamana in Ala k'a sabati Ala k'an kanu don ɲɔgɔn na Ala ka bɛn don a kɔnɔ bayakɛlaw bɛ yen an bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn ye baya ma kɛ kojugu ye n'i y'a fɔ ye kuma jugu de fɔ n tɛ jɛnɛya kɛ k'a sɔrɔ Alakira ko nin layidu 6 in ni maa o maa y'a ta n'i y'a dafa ale b'i ka alijinɛ garanti jeni cogo t'i la kira n'a ka sahabaw bɛɛ y'a kɛ o tuma na an yɛrɛ k'a kɛ an k'a kɛ k'o bɛ Ala de bolo a fɔlɔ n t'i fila fara Ala kan n t'i fila fara Ala kan n t'i jɛnɛya kɛ n t'i sonyɛli kɛ n t'i n den faga n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ Ala k'a minɛ Ala k'an s'a kɔrɔ Ala k'an laban ɲɛ sɔli ala rasul bara in kun cɛra ni bayatul islamiya dili de ye i n'a fɔ aw yɛrɛ kun y'a ye cogoya min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka an karamɔgɔ sijani kɛnɛya d'a ma Ala k'a ɲɛmɛ a la a ye dugawu min don kungo ja ye Ala ka dugawu minɛ kungo ja n'a mara bɛɛ lajɛlen ye kɛ dugawu ye k'a ɲɛsin Mali bɛɛ lajɛlen ma ka taa se silamɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma foli belebele o ye aw ta ye aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila londi sega tiemi